Kunnafoni cakɛlaw ka hamina ye ni jɔrɔnako ye fɛn min ye, o de ye ka se ka kunnafoni jɛlen ka o ɲini ka na di aw ma k'aw to aw sigiyɔrɔ la k'a sɔrɔ aw ma tɔɔrɔ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye février kalo tile 3 ye san 2026. Kunnafoni waati sera, a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ la bi, an ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ sifinnakaw ni farikolo ɲɛnajɛ koɲɛw olu ma, ale kɔni ye i kunda Gawokaw olu kɔni fɛ yen ka dɔgɔkun laban in yɛrɛ kɔni o la, ani Gawo marabolo ɲɛmaa olu ye ɲɔgɔn ye marabolo yɛrɛ kɔni ale kɔnɔna la, ni o ye gouvernorat o ye, ani fɛn min ye sifinnakaw ye, an'u ye kuma falen falen kɔni ni ka olu kɛ, kuma falen falen min ni dɔw dɔ kɔni ye tali kɛ fɛn min ye yɛlɛma minnu kɔni ni olu donna baaraw la, ɲɛfɔli bɛna kɛ u ye olu kan, ani ka tila tuguni sariya kura minnu ni olu taara farikolo ɲɛnajɛ koɲɛw kan, u ka se ka olu lakuraya ɲɔgɔn fɛ. Nin baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kuncɛra ni balofɛndiw kɔni olu ye ani suntigɛ. Joyila marabolo ale ɲɛmaa ni o ye madame Kulibali Mariama Kulibali ye, ale ye kɔni walasa ka se ka basigi tɔ ka se ka o sinsin Joyila, a ye dɔ fara Joyila couvre-feu kɔni ale kuntagala kɔni o kan dɔgɔkun daminɛ in yɛrɛ kɔni o la, min ni a bɛ daminɛ su nɛgɛ kanɲɛ fu ka taa kuncɛ sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 5 o wagati kɔni o la. Dɔ faralen couvre-feu in ale kɔni kuntagala kan, nin kɛra nisɔndiyaba ye dugulamɔgɔw olu kɔni bolo, k'a sababuya kɛ fɛn min ye u ka préfet yɛrɛ kɔni ye, ni o ye Joyila n'a lamini préfet, ale kɔni jasora maa maramafɛntigi lakodɔnbali dɔw kɔni olu fɛ février kalo tile 14 tɛmɛnen yɛrɛ kɔni na. Halisa a kibaruya kɔni ma dɔn fɔlɔ. Adama N Keyita ni ale ye Daravela Bolibana polisiso o ɲɛmaa ye, ale ni a ka cɛdenw u ye tɛgɛ da zonbakule dɔw kɔni olu kan, minnu n'olu ka baara kɔni tun ɲɛsinnen bɛ moto kɔni o sonyɛni kɔni ma. A kɛra fɛn min ye février kalo yɛrɛ kɔni o camancɛ la. Nin maa ninnu kɔni bɛ t'i jɔ maa 7 o bɔɲɔgɔn la. U ye u minɛ waati min na sa, bolimafɛn 5 ni o ye moto ye, u ye o fana kɔni ni ka o minɛ u la. Nin maa ninnu ka maa jigitigɛ kɔni bonya kojugu kɔni ale fɛ, maa caman taara ka taa damakasi kɔni ni ka o kɛ polisiso o la. An ka finitigilakaw olu kɔni ye sɛgɛsɛgɛliw kɔni ni ka olu daminɛ. U taara sigana ta ka ɲɛsin maa dɔ kɔni ma, min ni o tɛgɛ kɔni ka o ta bɔrɔ kɔni kɔnɔ. U ye ale kɔni ɲininkali busamisɛn ni ka o gan a la, o de kɛra sababu ye a ka se ka taa maa tɔw yɛrɛ kɔni ni ka o yira u la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin kulu in yɛrɛ bɛɛ la kɔni ɲɛmaa kɔni, ale si bɛ t'i jɔ san 32 la, wa a sen bɛ fɛn min ye tiɲɛni caman de la. An bɛ taa Moptikaw olu fɛ yen nɔ ni wagati in na. Sunkalo in yɛrɛ kɔni kɔnɔna la, sogo dɔ farala ale sɔngɔ kɔni o kan. Sogo koloma ale kilo tun bɛ ka feere sefa wari 600, sisan a bɛ ka feere sefa wari 640 na. Fɛn min ye sogobu ye, ale kilo tun bɛ ka feere sefa wari 660, nka sisan a bɛ ka feere sefa wari 740 de la. Fɛn min ye sogo feerelaw ye, olu y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a ye ko dɔ kɔni farala sogo ale sɔngɔ kan, ko bagan de kɔni gɛlɛyalen don a feere yɔrɔw la. O tɛ Mopti yɛrɛ dɔrɔn ye, hali an ka faaba yɛrɛ kɔni kɔnɔna la, nin wagati in na sogo ale sɔngɔ yɛlɛlen don kosɛbɛ. Fɛn min ye sogo koloma ye, o kilo bɛ ka feere sefa wari 700, sogobu o kilo bɛ ka feere sefa wari 800 sunkalo kɔnɔna in yɛrɛ la. An bɛ taa Ɲɔrɔnkaw olu fɛ yen nɔ. Fɛn min ye dɔgɔkun laban in yɛrɛ kɔni na, bolimafɛn dɔw kɔni binkanni taara ka olu sɛgɛrɛ, bolimafɛn sen naani ka taa se katakatanin kɔni fɛnɛ o ma. Dugu min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Tuguni, Tuguni ale ni Tintinba, nin dugu kofɔlen ninnu ni Ɲɔrɔn du Sahel yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 5 o bɔɲɔgɔnko de don. Maa minnu kɔni ye binkanni wɛrɛ ta ka ɲɛsin u ma, yanni u ka u lajigin ka bɔ u ka bolimafɛnw olu kɔnɔna la, u ye u ka telefɔni ani u ka wariw kɔni ni ka olu minɛ ka taa n'u ye. Nin bolimafɛn ninnu yɛrɛ kɔni ni o ye katakatanin ye ka taga se bolimafɛn sen naani ma, nin bɛɛ lajɛlen kɔni tun falen de don balo la. An bɛ to Ɲɔrɔ du Sahelkaw olu fɛ yen nɔ halisa. Maa maramafɛntigi dɔw fana kɔni ye binkanni wale ni ka o ta ka ɲɛsin katakatanin dɔ fana kɔni o ma, min ni a dugu ni Ɲɔrɔ du Sahel dugu ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 2 o bɔɲɔgɔnko de don. A kɛra sibiri tɛmɛnen février kalo tile 28 san 2026. Maa minnu kɔni binkanni wale taara ka olu sɛgɛrɛ, u tun taalen don dɔgɔ ɲini de kɔni o la, yanni ni maa maramafɛntigi ninnu kɔni ka marifa kɔni ni ka o ci. Marifa cili kɛra sababu ye ka maa kelen bɔnɛ a ni na, maa 2 u y'olu jaso ni ka taga ni olu ye. Maliyɛnw, Maliyɛnw, a y'a fɔ ko tare tare, k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini Tunga Lafiya fɛ, a ye o waleyaw ye. Tunga Lafiya ale ka programme kura, ni o ye logement sociaux ye, i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan, i sen bɛ se ka ye Tunga Lafiya ka nin logement sociaux ye ale la. I dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la. Tunga Lafiya ka nin logement sociaux in, a bɛna kɛ Banankɔrɔni, Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu. N'i b'a fɛ i sen ka ye a la, numéro de téléphone ta, i ka message bila WhatsApp kan, i tɔgɔ ni jamu ka o bila. N'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn, Tunga Lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu, k'a clé d'i ma. I bɛ Tunga Lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni. Ni madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ, jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye? Tunga Lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la. Maliyɛn kelen, so kelen, ba Maliba ale. An bɛ taa kɔkan kibaru la. An bɛ taa Laginɛkaw ka jamana o kɔnɔna la. Fɛn min ye u ka gouvernement ye, ŋunuŋunukan minnu kɔni tun bɛ yen nɔ, u ye bɛɛ lajɛlen kɔnɔta kɔni ni ka a to i kɔnɔ, k'a sababuya kɛ a bɛ dɔgɔkun 2 ni dɔ bɔ bi. Fɛn min ye u ka jamana ɲɛmaa ye, ni o ye Mamadi Dunbiya ye, ale kɔni tɛ ka ye. U y'a jira k'a fɔ ko basi foyi tɛ Mamadi Dunbiya la, k'a ka kɛnɛ a ni na. Fɛn min ye a ka minisiri ɲɛmaa ye, ni o ye Mamadu Uri Ba ye, kunu tɛnɛn, ni o bɛnna marisi kalo tile 2 kɔni o ma, kunnafonidiso ka fɔ la, ni o ye RFI ye, ko minisiri ɲɛmaa de kɔni, ale de fari man d'a la dɔɔni. Ale kɔni taara jamana kɔ kan ni ka taga a ka furakɛliw kɔni o la. A kan ka segin ka na dɔgɔkun nata in yɛrɛ kɔni o kɔnɔna la. An bɛ taa Bɛnɛnkaw olu fɛ yen nɔ. Fanga dafiri min ni ale balila Bɛnɛnkaw olu ka jamana kɔnɔna la décembre kalo tile 7 tɛmɛnen san 2025, Beninɔw ka jamana marabaaw olu kɔni sigana belebele ta ni ka ɲɛsin lieutenant colonel Pascal Tigri ale ni a ka jɛɲɔgɔn 8 bɔɲɔgɔnko kɔni ma, min ni u bɛ ka ɲini fan bɛɛ lajɛlen kɔni o fɛ. U ye sefa wari miliyɔn 20 ni ka o de bila maa o maa i mana kɛ ka kunnafoni jɛlen ni k'a di u ma, u ka tɛgɛ da nin maa ninnu kɔni kan, sefa wari miliyɔn 20, o y'i ta ye. An bɛ taa Burundikaw olu fɛ yen nɔ. Kunun tɛnɛn marisi kalo tile 2, fɛn min ye Macky Sall ye, Burundɛw olu kɔni y'a jira k'a fɔ a bɛ na i kanbɔ ka fɛn min ye ONU kɔni ale ɲɛmaaya kɔni o nɔfɛ. Macky Sall min yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka Antonio Guterres ni ka ale nɔlabila, ni o ye secrétaire général des Nations Unies kɔni o ye, min ni u kan ka ɲɛmaa kura kɔni ta janvier kalo natɔ san 2027. Fɛn min ye Sɛnɛgalɛw ka nin jamana ɲɛmaa in ye, ale ni maa 2 kɔni olu de kelen de ka u kanbɔ fɔlɔ. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ, Chilienw ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ, ni o ye Chilienw ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ, ni o ye Michelle Bachelet ye, ka taga se fɛn min ye Agence internationale de l'énergie atomique o fɛnɛ ɲɛmaa ye, ni o ye l'Argentin Rafael Grossi ye. An bɛ taa Congo Brazzavillekaw olu fɛ yen nɔ. U ka jamana ɲɛmaa kalafili campagne kɔni olu daminɛna février kalo tile 28 tɛmɛnen kɔni na. U kan ka jamana ɲɛmaa kalafili yɛrɛ kɔni ka o kɛ mars kalo tile 15 san 2026. Dɔgɔkun 2 kɔni campagne dayɛlɛlen kɔni o la, a bɛ ka ye k'a fɔ campagne kɔni ale tɛ ka kɛ a kɛcogo ɲuman kɔni o la. Denis Sassou Nguesso, ni ale ye jamana ɲɛmaa ye, ale kɛlen bɛ ka i kanbɔ ko kura jamana ɲɛmaa kalafili yɛrɛ kɔni o la. Denis Sassou Nguesso ale si bɛ t'i jɔ san 82 la an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ. A ye san 40 ka o de kɛ fanga la. A ye cɛba ye, cɛ min kɔni ni ale si kɔni ka kɔrɔ ni cɛbaw bɛɛ lajɛlen ye. Ni waati in na, kalafililaw olu yɛrɛ kɔni tila-tilalen de don. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ, fɛn min ye Iran, Israël ale ni États-Unis ye, nin jamana 3 kɔni karilen don ɲɔgɔn na. A bɛ tile 4 bɔ bi, Israël la ale y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni ye Iranienw ani Libanɛw kɔni ka faaba kɔni ni ka o susu bi sɔgɔmada joona in kɔni o la. Lamerikɛnw ka finitigilakaw olu fana y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye Iranienw olu ka base commandement min kɔni bɛ yen nɔ, u ye olu fana kɔni ni ka o susu. Iranienw olu fana ma to kɔ, u fana y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye lamerikɛnw ka base aérien min fana kɔni bɛ Bertier, u ye o fana kɔni ni ka o susu. O ta bannen ye, fɛn min ye Iran ye, lamerikɛnw ka lasigidenso min kɔni bɛ Arabie Saoudite, kunun surɔ u ye o fana kɔni ni ka o susu. Mali kunnafoni. Kunnafoni jabarani lajɛbaw, kunnafoni damadɔ tun b'an bolokɔrɔ bi ni k'a da kelenkelen bɛɛ lajɛlen tulo kan, o de tun ye nin. Yanni an ka kunnafoniya datugu sa, Tunga Lafiya de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma dondoba ye. Tunga Lafiya min ko ko tungaranke foyi tɛ yen bilen ko min bɛ tɔɔrɔ soko la ka ale balo tɛ yen nɔ nin wagati in na, ka terrain san k'a bila ka mɛn ka sɔrɔ i m'a jɔ. Tunga Lafiya ko ko o banna pewu pewu, ka terrain ni so ka o di aw ma, aw ka se ka lafiya. Terrain titre foncier, logement sociaux ale programme kɔnɔna la, Banankɔrɔni, Kabala ani Jalakɔrɔbugu, i bɛ se ka i sen don a la. N'i bɛ sarata baara la, n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn, i ka yɔrɔ bɛ jɔ k'a ban pewu, k'a clé d'i ma. Aw ɲɛ bɛ numéro téléphone min tɛmɛtɔ la, a b'o ta ka message bila a la. Banankɔrɔni de ka di i ye, Kabala de ka di i ye, walima Jalakɔrɔbugu de ka di i ye, i bɛ o fɔ. Comme ça dossier minnu bɛ ɲini, olu bɛ ɲɛfɔ i ɲɛna, i b'o dossier ladon. N'i ka dossier tɛmɛna, i ka yɔrɔ bɛ jɔ kalo 4 k'a clé d'i ma, i bɛ yɛlɛma i ka so kɔnɔ, i b'a sara dɔɔni dɔɔni, san 5, san 10, ka taa se san 15 ma. Mun de ka di ka nin bɔ k'i kɛ sotigi ye ka sɔrɔ hali ma tila i ka so sara la? Tunga Lafiya de bɛ o kɛ aw ye. Aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.